tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen kala sawma bamanan ko kuma do ko manifin kunnafoni ki kɔnɔ bi fa ka sɔrɔ ma fɛn bileda kunnafoni ɲuman o sɔrɔ kama ni y'a mɛn ko an ka taa o laban ye boli ye bamananw ko u ka kuma na hali sisan ko hali maa min tɛ misiw min yɔrɔ la a b'a dɔn k'a fɔ ko jifilɛ tɛ sɔrɔ bi kunnafoniw an bɛna a lɛsaw ma ni yuruguyurugu kɛlɛli o sira min sigilen bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'a b'u wele ko bureau de vérificateur général BVG o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min bɛ Arabe Saouditekaw fɛ n'o ye Mali lasigiden ka so ni bɛnna n'a ka baarakɛyɔrɔ a jirala k'a fɔ ko wari min tunna in kɔni ka a bɛ taa sefa wari miliyɔn 100 la wari a kɛra cogo jumɛn na vérification b'a jira k'a fɔ ko a dɔnyɔrɔ n'a a bɔyɔrɔ ko o ma lakodɔn généralement ni vérificateur général ka ni i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu jateminɛ n'i y'a ye wari min bɔra la dɔrɔn c'est que i bɛ taa sɔrɔ a dɔnna dɔn sira min fɛ a trace bɛɛ lajɛlen ma jira o de la Mali ɲɛmaw malidenw farafinnadenw o bɛ ko nafolo bɛ taa yɔrɔ ka kan ka lakodɔn a kan ka sɛgɛsɛgɛ a kan ka ɲɛɲini min bɛ se k'a to malidenw bɛ se ka lafiya o de kama Mali ambassade n'o y'a ka lasigiden min bɛ Arabe Saouditekaw fɛ n'an b'a wele ko magakaw fɛ yen nɔ i bɛna ye olu kɔni nin waati na kuma caman bɛ ka boli u ka nin nafolo min maa ta yɔrɔ dɔn n'u maa ta fan dɔn o de la n'i y'a ta k'a lajɛ vérificateur général ka baara ka nafolo min tunna k'a yɔrɔ fɔ k'a jira k'a fɔ ko nin tunna a ta yɔrɔ ma dɔn k'o ka a laɲini ka a yɔrɔ ɲini k'a jira malidenw na o fana kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko le manque administratif n'o o de ye jamana gestion kan ka kɛ cogoya min na n'o o fana n'a fɔ ko gestion administrative o fana ne a ma ɲɛ o bɛ proposition kɛ ka tila k'a jira k'a fɔ ko a ka améliorer joona min bɛ se ka to lafiya a bɛ na baarakɛyɔrɔ la o de b'a to malidenw bɛ se ka lafiya u bɛ yɔrɔ ani baara mun kan ka kɛ komi i n'a fɔ ambassade la u bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa commission nationale des droits de l'homme n'u b'a wele ko CNDH olu kɔni fana ye da makasi kɛ k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ min bɛ se ka to u ka yɔrɔba min bɛ wele ko centre monitoring de procès n'i y'a ta k'a lajɛ olu fana bɛ wulikajɔ ni baaraw la min bɛ se ka to adamadenya hakilina fana ko la liberté o bɛ se ka sabati cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ sen na min bɛ se ka to ligi belebeleba min bɛ wele ko ligue de idolo olu ka wulikajɔ n'u ka baaraw bɛ se ka ɲɛ a kɔnɔ la cogo min na ani programme ɲumanba min b'u bolo min bɛ se ka to adamadenya hakɛ o bɛ se ka sabati sira cogo ɲuman min na k'u bɛ wulikajɔ n'o baaraw la min bɛ se ka to a bɛ ɲɛ o de la n'i y'a ta k'a lajɛ CNDH maaw kɔni cɛsirilen don o bɛ baara la o bɛ taa ka segin la o bɛ jateminɛw na min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila a ka hakɛ kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa an ka laadako n'a bɛ fɔ a ma ko la culture n'an taara o la an bɛ taa Kajolokaw fɛ yen n'ale bɛ Sikaso région na Kajolo ka daminɛ kalo min n'an b'o kɔnɔ o tile 21 ka taa bila tile 22 la wulikajɔba kɛra biennale artistique et culturel min bɛ ka kɛ ni o ye fɛn min n'a kan ka kɛ an ka Tɔnbukutukaw fɛ yen n'ala sɔnna ma ɲinan san laban waatiw la ni kɔni Kajolokaw kɔni u ka wulikajɔ n'u ka baaraw u ka cɛsiriw kɛ localement min bɛ se ka to olu bɛ se ka taa Sikaso kuma bɔ i n'a fɔ Tɔnbukutukaw fɛ mais u tɛ se ka tɛmɛ fewu tant que u ma na Sikaso dugu kɔnɔ donc Sikaso région bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ équipe jumɛn bɛ se ka taa Sikaso représenter donc o de la wulikajɔ ni baaraw kɔni bɛ sen na n'ala sɔnna ma septembre kalo nata a ko kɔni kun bɛ cɛ Sikasokaw fɛ min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya ani jɔyɔrɔ sɔrɔ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma san ban waatiw la n'an bɔra yen an bɛ taa lakanako sira fɛ an ka Mali faama an ka Mali fasoba an ka Mali ɲɛmaayaso militaire kunda n'i y'a ta k'a lajɛ coopération militaire a kɔni bɛ an ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka to lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o de la n'i y'a ta k'a lajɛ o hukumu kelen kɔnɔna na an ka jamana faama
ndo o de ye plutôt anga jamana famaw ka ɲɛma don n'o ye coopération militaire kɔni ka ɲɛma ale ye kunbɛli kɛ ka ɲɛsi a balimakɛ dɔ ma ni o cɛ in de tɔ an ka a cɛ in de tɔgɔ ye ko Musa Yoro Konate Kante hein Musa Yoro Kante ale kɔni ye kunbɛli kɛ ka ɲɛsi maa min n'o tɔgɔ ye ko le général Wycliffe ne ale ye Uranda ka ye min bɛ se ka to Mali Uranda o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi kɛ baaraw de kɛ ka ɲɛ cogo min na ni wulikajɔ ni baara ninnu kɔni kɛra le 20 juillet 2025 min bɛ se ka to Mali ani Uranda tɛgɛ di ɲɔgɔn ma finitigiw kunda o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase jamana fila bɛɛ ma lakana ko ka sabati ka lafiya lana jamana ninnu bɛɛ kɔnɔna na o de wulikajɔ kɔni na a baaraw kɔni kɛra an ka jamana in kɔnɔna na an ka pankuru jigiyɔrɔ min wele ko Modibo aéroport international Modibo Keita ni wulikajɔ ni baara ninnu ni ɲɔgɔn kunbɛn ninnu kɔni kɛra yen wa baara kɔni bɛ ka kɛ min bɛ se ka to général de brigade Musa Yoro Kante ka taa a fara général Wycliffe olu bɛ se ka kow a ɲɛ Mali ani Uranda ni ɲɔgɔn cɛ u b'o baaraw ye cɛsiriw la an filɛ waati min na jamana in kɔnɔna na hali sisan k'aw hakili jigin k'a fɔ ko an ka faso b'a Mali ba charte min bɔra o dɔn na maa caman bɛ yen u bɛ k'o hakilina n'u ka faamuyali di a kan charte min ni général d'armée Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ ko kurukanfuga charte kɔfɛ charte foyi ma ye Mali la malidenw yɛrɛ ye min sigi sen ka nin bɔ nin de ye charte min n'an bɛ se ka an tɛgɛ ɲɛsin o ma k'a fɔ k'a bɛ se ka na ni bɛɛ ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ charte kurukanfuga charte tɛmɛnen kɔfɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ hali sisan malidenw sigilen don ka makɔnɔni kɛ dɔn jumɛn de charte in bɛ taa précisément CNT kɔnɔ ka voter ka taa di jamana marabaa yɛrɛ ma ka a tigɛ n'o bila la walasa a ka se ka kɛ charte min malidenw bɛ b'u yɛrɛ a kɔnɔna na hali sisan an bɛ to an ka faso ba Mali ba kɔnɔ ka wakali k'a fɔ ko Mali armée wulikajɔ ni baara kɔni u b'a la su ni tile min bɛ se ka to malidenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la o de la u bɛ wulikajɔ ni kɛlɛw ni kini ni wagasuw bɛɛ lajɛlen la fan bɛɛ fɛ u bɛ sanfɛ u bɛ duguma u bɛ kɔngɔ kɔnɔ u bɛ sumana o de la an b'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ cɛ o cɛ muso n'i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin an ka armée ma a kɛ joona joona walasa an ka armée mɔgɔw kɔni ka se ka lafiya u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ne kun ye kunnafoni min ni groupe lumière u ka rédaction y'u fara ɲɔgɔn kan k'u di Amadu Sala Ture ma ko k'a lase ma todunkan na ni fili min yɛrɛ la sa o ye Amadu Sala Ture ka bamanankan mɛnbaliya ye sabula aw b'a dɔn k'a fɔ ko an ka foli kɔni ye kɔrɔbɔrɔ bamanankan ye sa o donc a faamuyali ɲuman a ka sɔrɔ dɔrɔn o de an ka wulikajɔ n'an ka faamuyali ye groupe lumière kɔnɔna na cɛdɔw tigɛ kun bɛ kamara la Amadu Sala Ture kuma bara kun min bolo a y'a kamɛn ala sɔnna ma sini nin kɛnɛ kelen in kan wassalam. Balimakɛw n balimamuso électrominɛ de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin ni bɔra mɛnbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya